A bɛnkan ka kan ka lawaleya cakɛda kulu fɛ min bɛ wele nansarakan na ko Conseil administration du fonds. A lawaleyali baaraw ka kan ka kunɲɔgɔn damadɔ ta yanni baara tɔw ka tɛmɛ. Nin dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min labilalen don ka bɔ duniya warijiginɛsoba FMI u ka jiginɛso dɔ kɔnɔ, ka kan ka kɛ dɛmɛ teliman de ye walasa ko ka dɛmɛ don jamana ma a ka sɔrɔ yiriwali siraw fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ min dɔ selen don diɲɛ fan bɛɛ. A kolajɛ baaraw ye bataki dɔ labila n'o bɛ wele ko article numéro 6 Mali jamana kun kan, a ka sɔrɔ yiriwali siraw kun kan. Jamana min fanga dɔgɔyalen don, binnen don banbancikulu ka gɛlɛyaba kɔnɔ Mali jamana kɛɲɛkayanfan fɛ ani ka fara jihadijɛkulumaw olu ka dankariliwalew kan. O ye gɛlɛya don Mali jamana ka sɔrɔw la min kɛra sababu ye ka fɛn caman sɔngɔ yɛlɛ, i n'a fɔ kɔɔri, sanu, n'o yɛlɛnna kɛmɛdonya o kɛmɛdonya ni dɔrɔmɛ 4 ani tama 4 ye san tɛmɛlen. N'o kɛra ni dɔ farali ye fɛn caman sɔngɔ kan kɛmɛdonya o kɛmɛdonya 2 ani tɔrɔmɔɲɔ 1 ye ka tɛmɛ tama 9 ani tɔrɔmɔɲɔ 7 kan san 2022 waati. Duniya warijiginɛba FMI y'a yira o senfɛ ko ɲinan san kɔnɔ ko dɔ bɔra fɛnw sɔngɔ yɛlɛnni la dɔɔni, n'o y'a hakɛ se kɛmɛdonya o kɛmɛdonya 3 ani tɔrɔmɔɲɔ 8 ma. Wa k'o kun dɔ bɛ se ka kɛ kurantigɛ banbali ye min binnen don jamana kan, ani fɛnɛ ka fara duniya keleya tɔnba Nations Unies u ka kɛlɛbolo min tun bɛ Mali kɔnɔ MINUSMA ka baaraw ɲɔngirili min laɲini kɛra Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka Mali jamana bila. Kɔlɔlɔ minnu ɲɛsinnen don Mali sɔrɔ yiriwaliko ma ka fara kurantigɛ kan fo ka taa se lakanako ani basigi ma nafoloko nasiraw fɛ, k'o laɲini ka bon kosɛbɛ sɔrɔ nasiraw fɛ foroba kunda, ka sabu kɛ dɔ farali ye fɛn caman sɔngɔ kan, o min gɛlɛyaw fɛnɛ yelen don diɲɛ fan bɛɛ. Gɛrɛntɛ min sigilen don nafoloko kan diɲɛ kɔnɔ bi ani ka fara waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kan, kunnafoniw bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛra duniya warijiginɛba FMI ɲɛmɔgɔ fɛ, n'o ye Winjin Shin ye, min kɛra bataki kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔnɔ k'a labila ko duniya warijiginɛba FMI kɔni kɛlen don ka wele bila jamana fangaw ma k'u ka dɔ fara u ka wulikajɔ baaraw kan ka se ka gɛlɛya dɔw wuli ka bɔ yen, ka lɛnpoko lajɛ lajɛlan na walasa ka se ka sɔrɔw mabɛn, k'o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka basigi lana nafoloko nasiraw fɛ.